mun na ko fɛ a cɛ bɔ ani baara in ti laban dɛ ko cɛ bɔ wa i bɛna jaabi tɔnɔ de k'i ka bi bɔgɔti i jɔ mɛ kɔfɛ kusaliya ne han i tɛ tɛmɛ ka na ɲɛfɛ wa tɛmɛ ka taa ɲɛfɛ n ko han mina bisimila baara ka bi dɛ bisimila an bi yan walayi yɛrɛ kɔni yo kɔni dalankolon tɛ denmisɛnw kɔ an ɲɛ gan bɛ yan fɔlɔ tɛ baara yɛrɛ fɛ fiyewu tɛru bidon tɛ sɔn baara ma koyi ne namɛ min d'e ma bi o ka fisa ni fɛn bɛɛ ye han ni ce an b'a ce nka bi kɛmɛ k'an ka fɛn minɛ wala o kɛmɛ i yɛrɛ n'i ma baara kɛ i taabolo a ma ɲi dɛ tɛru kɔni baasi tɛ somɔgɔw bɛɛ alihamudulila marahaba ɲinan tiɲɛ na ala ta ye ko ye nka ne bɛ min fɔ e kulokungela la baara ni jɛ in tɛ laban e filɛ nin min na nin ye e ka foro ni ɲɔgɔnna si ka foro tigɛ b'i dasi ko la y'a kɔnɔ wala o ye tiɲɛ ye a lajɛ diɲɛ don o don fɛn ni denmisɛnw ka bila ɲɔgɔn na nin bɛ laban wa teru an b'a kɛ cogo di ɲɛ bɛ nin na ɲɛ b'a la nin dɔɔnin awɔ kana caya dɛ n'o a kana na taa kɛ sababu ye ka malo yɛrɛ kɔlen fa dɔɔnin awɔ sabula e ma kɔn ko ma sigiɲɔgɔnya la wajibi ye ne k'e dɛmɛ dɛ n'o tɛ e kɔni e ka ne ka ɲɔ lajɛ ne ka ɲɔ ni ɲɔ ye kelen nin yɔrɔ in na teru i ka ɲɔ premier don o kuma ni i b'ale dɔɔnin fiyɛ la ale bɛ a bin bɛɛ fa ka bɔ yen dɔgɔkun kelen an b'a lakale ɲɔgɔn ye o kuma ni ye fura jugu minnu bila la nin kan yarɔ ni ale b'olu de fa ne kɔni kɛra sababu ye sa ko min nin dɔ tun bɛ ne bolo n ka maloko la o mara mɛ ne bolo min kɛ n ko b'o ta ka n'o d'i ma walasa i fana ka dɔ sɔrɔ nin na sabu ɲɛma tɛ ban diɲɛlatigɛ la n'i y'a kɛ kuloso gɛlɛya ye nin kɔ i kɔni ɲɛ b'i ka foro la dɛ taru bi taa tɛmɛ ne kɔfɛ ayi kuloso gɛlɛya fiyewu i y'a fɔ cogo min n bɛ n'a kɛ ten lawale tile ala sɔnna baara in nka e ta in ni fuma siri nin na nin ma ɲi a ma ɲi denmisɛnw la baara la i bolo bani a ma ɲi teru tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ sa i b'i jija o la nka sɔrɔ yɔrɔ fana bɛ fɛn ninnu na o ye min ye ne ka san yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye kamarala ye kamarala m'a di kamara ne kɔni i mana jɔ sumansiw taa ɲɛ fɛn o fɛn na binfala ka ne yɛrɛ nin minnu d'i ma nin ye tan hali tiga ta bi nka ne ma n'o d'i ma dɛ i yɛrɛ mago b'o la i bɛ t'o sɔrɔ a ka yɔrɔ la yɔrɔ ti yɔrɔ jan don wɛrɛ ne yɛrɛ b'i bolo minɛ ka taa ye n'o tɛ nin ti ko ye o teru nin ko in ti bila dagirinda la ne sera so bɛɛ n bɛ n sen fa biribiri ka t'e nɔfɛ an bɛ madi kamara ka yɔrɔ sɛgɛrɛ aya baasi tɛ o tuma an ka dɔgɔkun kelen lajɛ nin na n'a kɛra min ye an b'a fɔ ɲɔgɔn ye a yɛrɛ a ye wuli an k'ale fiyɛli ko ɲɛɲini denmisɛnw ani baara an cɛ ko ye walayi jaa ne tun bɛ fili de la an ka nin fiyɛli ko ɲɛɲini fɔlɔ ni ala sɔnna n'o jaabi kɛra cogo min an b'o ye cɛ in fura min duguna a wusara ma dɛ baterikɛ kɔni a fura min da a wusara ma yɛrɛ yɛrɛ de ni baterikɛ natɔ de ba baterikɛ natɔ filɛ teru wa a natɔ filɛ fɔlɔ fɛ n yɛrɛ n y'a natɔ ye sa o n y'a natɔ ye teru somɔgɔw nin ye baara jiginnen ya teru yanni ka taa so hakɛ to yan dɛ awɔ kibaruya duman bɛ n bolo ka da e kulo kan bi hakɛ to n ba wari baasi tɛ kɔni a ɲara ko kɛmɛ sɛgɛn sa a bɛ kɛ cogo di sɛnɛ tɛ taa nin kɔ koyi f'e de ka sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de a ko de ye lafiya ye n ba marahaba somɔgɔw bɛɛ kungoda bɛɛ baasi foyi tɛ alihamudulila n ba teru i ɲɛ tɛ an ka malo la tubarikala teru ne yɛrɛ ɲɛjuru diya ne ye sa wa yarɔ teru ja ne tun bɛ n yɛrɛ kan n ye e ye bagaji minnu di ne ma ne de filɛ k'olu si filɛ dɔgɔkun kelen dɔrɔn o jaabi de filɛ an kɔrɔ nin ye kulogɛlɛya kɔni nafa kun t'o la dɛ teru nafa ko ti kulogɛlɛya la e ka nin yɛrɛ lajɛ a fɔ ko ɲina e filan bɛ e da walahi maa o maa mana nin ye hali ni ɲi tɛ sɔn ka bɔ i ɲi bɛ bɔ walahi ɲi bɛ bɔ o kuma sa n bɛ min f'i ye i taala kɛ Madi Kamara fɛ yen dɛ a ka bagajiw kan ye o de ye ɲuman dan ye n'a fɔra a ma furaninkunna fana kana kɔni ka don maa ni da hirimɛ cɛ o fana ma ɲi dɛ e b'i sɛgɛn kɛ k'i ka malo bɔn k'o ni turu o ni hali n'u y'u meleke o la dɔrɔn u bɛ sa nka i b'u bɔn u tɛ sa u fura bɛɛ de ye Madi ka yɔrɔ ye yarɔ dɛ kana tile guwan ne na n'ala baganw ma dumuni kɛ teru walahi i ni cɛ i ka ŋaniya ɲuman la n'i taara kamusomɔgɔ fo i ka foli fɔ ndenbaya ni kɔmuso ye a b'an cɛ ni ɲuman bɔra ɲuman na ala k'o kɛ ala k'o don yira an na an na ɲaamɛ nin da k'o kan tigɛ o ko la ne denw an ɲɛ tɛ teru ka ŋaniya ɲumanya la aw yɛrɛ kɔni bɛɛ ɲɛ b'a la ala sɔnna ma yarɔ dɛ n'ala sɔnna ma ni malo ye ne nin ka na walahi sigida bɛ bɔ nin hɛrɛ kalama yan nɔ n'ala sɔnna ma